mais jamina ka bɛn an den minnu fagalen ka o yi fo ka sɔrɔsi fɔ ka i bɔ i ɲɔgɔn lɔ i mana ni yan lɔ bi sɔrɔsi yan ni i ye kɛ fɔ sabi ni tiyaman bolo gbɛrɛ ko na i den caman kan tigɛ mais awa ma i si an ka na dɛ ne ye na min bari ka na i ta na don Bamakɔ o donsoba ko k'an b'a sɔrɔsi fo kɔntan ta ye ko donsoba ko danta y'a hɔrɔn ye ni kɛra ye la ka dɔ faga ne y'a la bi sini ko ne k'o dakun kelen lɔ ko n b'an ban ko mɛ ko faso ɲin la ye o se foyi t'a ye k'a kɛ sɔrɔsi ye n'o tɛ an ka kan ka fɛn kɛ ye fo k'o y'a kɔdɔ a fana b'a min nafa dama pour que i donna ni saya tɛ ko ni a kula gouvernement fana fɛ président ko n'an hinɛ an kɔni bɛ bolo a ye ma na hinɛ ka dɔ i la sɔrɔsi hinɛ ka dɔ i la a ye kɛ i dɛmɛ ni nana an bɔ saya bolo k'o i fo k'o i waleɲuman dɔn ko na ko min ye na ko o wari ni an dɔw la gasi dɔ ka i kɛ y'a faamu ala ye ne kama ko donso ka bi kalifala i la a tɛ kalifala i la a tɛ kɛ ne kalifala ye ko se foyi ta donso ye ne bila ye ko ka min fɔ sɔrɔsi ye ko ɲɛmɔgɔ ye jigi na kɛ sɔrɔsi ye na i fana jigi ne jigi sɔrɔsi ye ko an hinɛ ka don ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn kan ala k'an bɛn k'an kisi bɛnbaliya ma an balawu min bɛna ala k'o faga sɛtani min bɛna ala k'o faga sɛbɛn ni kan bɛn an bɛ k'a don jamana kan siba ɲuman kan ɲɔgɔn salasalimu an ka foli bɛ an ka dunanbaw ye autorité fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan foli bɛ d'a bɛɛ ma u fo k'u waleɲuman dɔn minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ maa bɛ sɛgɛn maako de la ni an ye nin kɛnɛ in kan tile kɔrɔ fiɲɛ la a y'o bɛɛ lajɛlen kun a y'o kun danbe ani hɔrɔnya de nɔfɛ jɛ o jɛ dalasigi b'a la n'i b'i faso fɛ n'i b'i ka dugu fɛ ko o ko n'u bɔra a la o bɛɛ y'a dɔ ye wa ne bɛ donsow fo donsow ka fara ɲɔgɔn jɛkuluba n'o ye groupement donso di Mali ye a sigira cogo min a sigira hakilila min kan baara min b'a kɔnɔ o fɔ famaw ye donsoya ye kɔrɔlen donsoya tɛ kura ye donsoya ka kɔrɔ a kɛbaa yɛrɛ ye i ye fɛn min sɔrɔ a ka kɔrɔ i ye i y'o sɔrɔ cogo min i b'i jija k'o to o sira fɛ n'o tiɲɛna fɛn dɔ de y'a tiɲɛ fɛn min y'a tiɲɛ a ɲini k'o dɔn n'i y'a ɲini n'i y'a dɔn i k'i gɛrɛ maa la maa min b'a dɔn n'o y'a dɔn n'o y'a ɲɛ i jija i ka maa wɛrɛ kalanni nɔfɛ donsoya sɔgɔmafaa tɛ maa mana kɛ cogo o cogo i ko dɔn i ko bɛɛ dɔn tɛ i bɛ kɛnɛya la i ka kɛnɛ waati min o ye ko ɲini kuma ye ka ko sɔrɔ n'i ma ko ɲini ka ko sɔrɔ ka ko kɔrɔ dɔn n'i dɛsɛra n'i sigira n'i ko i b'a bɛɛ dɔn i b'a bɛɛ tiɲɛ dɛ donsokɔrɔ ninnu ka ɲini jamana maramasaw fɛ o
u k'u hakili to donsow la u k'u hakili to donsow la bɛɛ bɔra donso la donso bɛ bɛɛ somɔgɔ la gɛlɛya min bɛ n'a y'an ka jamana in sɔrɔ barika de bɛ jamana in na ni barika tɛ janfa min kɛra Mali la a tɛ siri jamana si la k'i bɛ bɔ a janfa kɔnɔ cɛkɔrɔbaw bɛ don min kɛ cɛkɔrɔbaw bɛ don min kɛ damu minnu turula kalan minnu kɛra furakurujara bɛ bin ji la yɔrɔ min a tɛ toli yɔrɔ la nanzara y'u se kɛ u y'u ka hakililaw don an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ ka donsoya u ko o ma ko chasseur k'a sɔrɔ an tɛ chasseur ye an ye donsow de ye u ye tɔnw sigi an ka donsoya kɔnɔ k'an fara fara i ni dɔ ka di ɲɔgɔn ye ni n'o tɛ jɛkulu kelen ye i n'u ka mɔgɔya bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ o tɛ donsoya ye dɛ o ye tɔn de ye ko a bɛ kɛ denmisɛnnin ye k'a tɔn sigi ka k'a ɲɔgɔn ye nka i tɛ se ka kɛ donsokuntigi ye dɛ donsokuntigiya ye kalakɔrɔ ye ko maanifin bɛ kɔrɔya i ba ye i bɛ kɔrɔya i fa ye nka i tɛ kɔrɔya i kɔrɔ ye wa donsoya ye kɔrɔya ye min ka kala ka kɔrɔ o ye donsoba ye nafolo t'i k'a ye tɔgɔ t'i k'a ye n'a seri maa min bɛ k'a ye donsoba min sigilen filɛ san 100 ani san 5 maa min donna donsoya la san 100 ani san 5 a ka kala ɲinɛ o san 80 ye ne bɛ sɔrɔ ko n ye donsoba ye ko ne de ye donsoba ye est-ce que n ye tiɲɛ fɔ n ye nkalon tigɛ ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ donsoba ye nkalon kan ni nkalon ye so min jɔ ni mutabuye nana dɔrɔn a b'a ci an ka segin kɔrɔlenw ma an k'a dɔn min ye min ye jamana in kɔnɔ o ka kɛ o ye kolonɛli 5 nana ala ye jamana kalifa u la ni ala ye jamana kalifa i la i bɛ kɛ fiyentɔ ye i bɛ kɛ bugu ye i k'i kɔfilɛ ala ye hakili min d'i ma ka jamana maramasaya d'i ma a b'o mɔgɔw fɛnɛ de d'i ma ala tɛ maa si kɛ masa ye n'a m'a donni ta b'a d'i ma an ka dugawu kɛ nin kolonɛli 5 ye olu dɛmɛbaaw n'i ye dɔ kun ye suma la dɔ de kun jɔra tile la dutigi o dutigi ni ala ye duden ɲuman dɔ d'i ma a bɛ duden jugu dɔ d'i ma o bɛ cogo min na o bɛ jamana aw fama minnu bɛ yen na aw sera kɛnɛ in kan yan ani minnu ma se kɛnɛ in kan yan donsow ka foli bɛ u bɛɛ ye a ye donsoya a y'a minɛ cogo min na k'a don ba la cogo min na donsow ka nin fara ɲɔgɔn kan kulu min filɛ nin taama in bɛna kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ groupement in bɛna taama ka taa Mali yɔrɔ bɛɛ bɛɛ ani kelenya nka bɛɛ wuli kuma y'i ka sɔgɔmada ye i ti fɛn dɔ dɔn bi i t'a fɛ bi mɛ sini i bɛ se ka k'a fɛ kɛlɛ t'o kɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ naja sɔnna ji ye kun kelen pe mɛ n'i ye nafɛn k'a la a b'a timiya n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ko dilan donso den ni ba ani ko donso den ni ba ani ko kumakan saba de bɛ fɛ k'a fɔ donsobaw ye fɔlɔ mɔgɔ k'i i yɛrɛ ye
k'i yɛrɛ ye ni kɛr'i yɛrɛ ye i b'i ba falen ɲɔgɔn na i b'i ba namara ma i b'i ba janfa ma i bɛ balo i halala la donso an ka segin donsoya ma an ka ɲɔgɔn kɔkuma bila an ka ɲɔgɔn buruja bila fanga t'i bonya ni min yɛrɛ bonya jamana maramasaw u ye donsow bonya u y'an don sariya fɛn caman na sariya caman bɛ yen o bonya tun ta an kan u ye bonya da an kan nka an ka taa o do yɔrɔ la fɔlɔ jalen don dɛ baara min filɛ nin ye n'an y'a kɛ yan bi majɛw y'a jɛ k'o ɲini faamaw fɛ u k'o kɛ hakɛto ye o ye dɔnbaliya ye i tɛ maa min dɔn i b'a tigi wele ko heyi donsow tɛ nin dɔn bɛɛ n'i ka ko taacogo don bɛɛ n'i ka organisation cogo don k'o hakɛto k'o ɲini aw fɛ an ka donso minnu bɛ yen n'u bɛ mugu la bi donso minnu bɛ yen n'u bɛ mugu la bi ka jɔ faso ye ko faso tɛ tɔnɔma da ka donsow to yen ko faso tɛ don jɔnya la ka donsow to yen u ni finitigiw k'u bolo di ɲɔgɔn ma fa kelen ba kelen kɔrɔnin dɔgɔya donsow bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an ko donso kelen o kelen kɛ i yɛrɛ ye n'i kɛra i yɛrɛ ye i b'i ba sonyɛli la i b'i ba bingali la maa dɔ bɛ se ka donso fini san a b'a don a bɛ taa marifa san a bɛ taa sira da mɔgɔw ɲɛ a bɛ kati san a bɛ taa sira da mɔgɔw ɲɛ n'a minɛna a bɛ fɔ ko donso don o tɛ donso ye dɛ o tɛ donso ye olu bɛ yen o kɛlen ka donsow tɔgɔ tiɲɛ o fɔ faamaw ye u k'an ɲɛɲini o la k'a fɔ donsobaw ye donso o donso kɛ e jɔra faso kɔrɔ i kɛra i faso fɛ i tɛ ka kɛ i faso fɛ faamaw kama dɛ i bɛ ka kɛ i faso fɛ i yɛrɛ de kama faamaw bɛ na faamaw bɛ taa mɛ faso b'a nɔ la ni ko i b'i jɔ i b'i faso citɔ lajɛ ko faamaw m'i dɛmɛ ni faamaw m'i dɛmɛ i yɛrɛ dɛmɛ nka faamaw k'u hakili to an na boye ma boye gwɛrɛgwɛrɛ bɛ gwɛrɛ donsoden minnu bɛ n'u bɛ ka tiɲɛni kɛ bɛɛ de b'i ka yɔrɔ donso dɔn an ko donsokuntigi kelen o kelen i bɛ koloni o koloni kɔnɔ bɛɛ ka jɛ kariti kelen na i ka identifier ni kariti min ye kariti kana sɔrɔ fiyewu ni donsokuntigi ka yamaruya tɛ n'a sɔrɔla maa min bolo k'e de yera tiɲɛni na ni e minɛna i ka donsoba bɛ minɛ donso a tɛ se ka bonya ni kunfilenna kelen tɛ donc an bɛ faamaw fo faamaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la donso an ka jɔ an jɔyɔrɔ la tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen n'o olu fana bɛ an nɔ an ka olu kɛlɛ u kɛlɛ cogo di ni min ye tiɲɛni kɛ u ka minɛ donsoya sariya bɛ yen n'an dɛsɛra ɲɔgɔn na an ka lase fanga la ko ne bɛ donso den de b'a fo ne bɛ faamaw fo ka faama kankɔrɔsigiw fo n bɛ yafa ɲini ne jamana kuma la ne bɛ bɔ kɔrɔfɔ la yan a dan sɔrɔ n b'a dɔn ko b'a ka dɔɔnin Mali dira minnu ma ta su ani tile an jigi b'u kan u ka se ka Mali dɛmɛ minnu ye ɲɛtaga ye k'u hakili to o la an jugu minnu bɛ yen bi ta i ɲɛ bɛ cɛ caman ba la bɛɛ n'a ka marifa de don an bɛ nisɔndiya n'a fɔra sisan ko taw marifatigi kelen o kelen min bɛ yan bɛɛ k'a jɔyɔrɔ fa ayi an tɛ siran tugun
o la an bɛ marifatigiw fo ka donso fo faama minnu nana ka u fo ka maliden faama n'a fantan cɛ ani muso an bɛ foli k'a bɛɛ ye komi mɔgɔw bɛ tile la o de y'an kelen de bɛ n bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ dan sɔgɔli kɔ. Donso aw dansogo aw ni ko n bɛ arena président fo o ye n denkɛ n bɛ dugutigi fo n bɛ CNT membre bɛɛ lajɛlen fo arena membre fɛn fɛn siyasi yan nɔ bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan nɔ. Donso fɛn fɛn bɔra Mali fan o fan ka na an dɛmɛ nin ɲɛnajɛ la bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan. Préfet ma yan sɔrɔ lako b'a la ko k'a ka foli f'aw ye a hakili b'aw la ko k'o f'aw ye. Donsoya a donna ba la sisan kɔni jɔn sababu la Asimi sababu. N'o tɛ an kun tɛ sɔrɔdasi dɔn fɔlɔ donso de kun ye an ka sɔrɔdasi ye sɔrɔdasiya nana kɔfɛ de donc sɔrɔdasiya nalen ayiwa aw ka baara jɛngɛnna dɔɔnin ka aw kɛ bolokɔfɛfɛn ye nka lakamanden nalen a ye aw ka danbe segin aw ma k'aw ka hɔrɔnya segin aw ma. Aw kun bɛ jɔyɔrɔ min na k'a yira aw la ko aw k'o kɛ wa o jɔyɔrɔ kelen fana dira aw ma a dira dugutigiw ma cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ dugutigi la médaille de b'a kan na fɛn bɛɛ lajɛlen kun bɛ taa dugutigi bulon de la fɔlɔ nka o kun tununa mɔgɔw la mɔgɔw kun tɛ dugutigi yɛrɛ bonya bilen nka Asimi nana a nana u ka danbe segin u ma k'u ka hɔrɔnya segin u ma ka tila ka sɛbɛn bɔ ka f'u ye bɔ nin de ye aw ka taabolo ye aw kan ka administration de dɛmɛ baara la ni bi tɛ fɔlɔ la fɛn bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɛnabɔ dugutigi bulon de la donc ko tubabuya ko nana k'an ka jamana tiɲɛ an bolo k'an ka danbe bɔ an na n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ mɔnɛ bɔ anw na n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ dimi don juguw la an kan k'o waleɲuman dɔn dɛ ka barika da ye n bɛ min fɔ n bɛ segin donsow ma donso aw de ye donsoba sigi sisan
a tɛ se ka kɛ foyi ye n'aw ma k'a ye aw de kan ka bilasira aw filɛ de ka yɛlɛ yiri sanfɛ aw kana to a juga tigɛ n'a ye dɛ aw y'a bila kalili la a bɛ ɲini aw fana fɛ aw fana k'aw kali k'aw t'a bila k'aw b'a a bɛrɛbɛrɛ k'aw bɛ sɔn a ka kuma ma k'aw b'a bilasira aw fana k'aw kali k'an di an bɛɛ jɛya yan nɔ n'o kɛra o tuma na bɔlɔ bɛ fɛn na fɛn fana bɛ bɔlɔ la adamadenya bɛ kɛ ten donc ka foli bila bɛɛ lajɛlen na an nana an kɔni nisɔndiyalen don aw caman nana an bɛ ala deli jamana na ala ka sumaya ala ka jamana sumaya ala ka an ka autorité minnu b'an kunna ala ka an ta fanga d'u ma ala ka sijan ani kɛnɛya d'u ma aw ɲuman nana n bɛ ala deli aw bɛɛ lajɛlen ka segin ni hɛrɛ ye aw ka so ka taa aw ka denbaya fana sɔrɔ hɛrɛ ni baden na donc ne bɛ bɔ kɔrɔfɔla yan nɔ. Mesdames et messieurs, c'est avec beaucoup d'humilité, au nom de mes camarades et au nom de l'Alliance de la Refondation du Mali, que nous prenons cet honneur qui nous est fait à l'occasion d'un événement culturel, social, de valeur de notre pays. L'intronisation du Dosoba. Mesdames et messieurs, cet honneur en réalité, nous le devons à un grand homme que Dieu a donné au Mali et à l'Afrique. Ce grand homme que je vais nommer le colonel Assimi Goïta. Cet homme a marqué l'histoire de notre pays à plus d'un titre. Mais je vais en citer un seul parce que c'est une inspiration divine. Dieu, dans sa grâce infinie, l'a inspiré à nous ramener à nos valeurs sociétales, en réhabilitant les légitimités traditionnelles dont vous faites partie. Parce que nous avons dit que le Mali ne peut être sauvé que par les Maliens. Et on ne peut pas sauver le Mali si on ne retourne pas à nos valeurs sociétales. On ne nous apprend pas la démocratie. Nous sommes nés dans une démocratie de valeurs. Où le père est respecté par le fils. La maman est respectée par ses enfants. Le voisin a tous les droits. Les religions cohabitent en bonne intelligence de cohabitation. Nous avons connu la charte du Kourkanfouga qui fait partie des ancêtres aujourd'hui des lois qui ont gouverné ce monde. Le Mali est un pays des grands empires. On ne peut pas nous apprendre à vivre mieux. Nous sommes un peuple multiculturel, multidivers et multicoloré. Nous avons tout ce qu'il nous faut aujourd'hui, que nous avons acquis, héritage de nos ancêtres qui nous permet de vivre en paix. Et par la grâce de Dieu et grâce à Assimi Goïta, le pouvoir est revenu en famille. Aujourd'hui, vous voyez que personne ne peut se permettre au hasard d'inciter un doyen. Personne ne peut se permettre d'inciter l'autorité. Ce n'est plus possible parce qu'aujourd'hui nous vivons sur la base de nos valeurs sociétales. Chacun connaît sa place dans la société. Et c'est ce qui fait la valeur de cette société. La démocratie qu'on nous a vendue depuis des années, c'est une démocratie d'indiscipline.
Une démocratie où le père n'est pas respecté de ses enfants. Ou une démocratie où on a dit aux jeunes que la liberté d'expression c'est d'inciter les chefs. Avec Assimi Goïta, on est sorti de ça. Le Mali est aux Maliens et il sera géré sur la base de nos valeurs sociétales. Dans la 4e République, je profite pour vous remercier pour votre mobilisation pour le vote de la Constitution nouvelle. Dans cette constitution, nous sommes engagés dans une approche doctrinale. Ça veut dire que le pays est piloté sur la base des visions et des doctrines. La vision, elle a été édictée par le colonel Assimi Goïta en 3 principes. Le respect de la souveraineté de notre pays, si vous voulez être notre ami. Le respect de nos choix de partenaires et choix stratégiques, si vous voulez qu'on travaille ensemble. La défense des intérêts vitaux des Maliens dans toutes les décisions prises, si vous voulez mériter la confiance des Maliens. Et ces 3 principes désormais sont dans la Constitution de la 4e République, article 36. Donc c'est pourquoi nous sommes dans une dynamique doctrinale. Et cette doctrine porte le nom de Assimi, c'est la doctrine de l'assimisme. Elle porte le nom d'Assimi, je le répète, c'est la doctrine de l'assimisme que je vous demande d'applaudir. Et cette doctrine dépasse le Mali, elle est africaine, c'est une doctrine africaine. Grâce à vos efforts à tous, le Burkina Faso et le Niger se sont donné la main. Ils se sont donné la main pour retourner aux sources, aux valeurs sociétales, pour faire l'alliance des États du Sahel dans le Diptako. Et cette alliance, nous devons la vivre pour la défense de notre population. Nous devons la vivre pour la mise en valeur de nos cultures communes. Nous devons la vivre à travers une solidarité agissante entre nos peuples. Sinon, je peux vous assurer, depuis 1960 au Mali, il n'y a pas un problème de couleur. C'est la France qui a divisé tout le monde. Elle a divisé les couleurs. Elle a divisé les ethnies. Elle a divisé les races. Elle a divisé les religions. Même dans notre armée, elle a ses généraux, il y a d'autres généraux, elle a divisé même l'armée. Aujourd'hui, tout ça c'est derrière nous. Les Maliens sont rassemblés pour sauver le Mali, parce que c'est Dieu seul et les Maliens qui peuvent sauver le Mali. Et je termine par vous dire, aujourd'hui nous célébrons 2 grandes fêtes. Nous célébrons non seulement une fête culturelle d'intronisation du Donsoba, mais aussi nous célébrons avec fierté la journée de la souveraineté retrouvée. C'était un 14 janvier 2022 que les Maliens, plus de 4 millions de Maliens sont sortis pour dire à la CEDEAO, nous n'avons pas peur de vos sanctions, le Mali nous appartient. Et l'année 2023, notre très cher président a décrété le 14 janvier 2023 comme journée de la souveraineté retrouvée. Au décret de la 14 janvier de la 14 décembre. Et aujourd'hui, à l'instar de tous les Maliens, de toutes les autorités du pays, avec vous les grands dorsaux, cette valeur, ce segment de notre culture, nous sommes en train de célébrer aussi la souveraineté retrouvée du Mali. Et la souveraineté n'est rien d'autre que la possibilité de décider par soi-même sans demander la permission à quelqu'un. C'est ça la souveraineté. Alors Dieu nous a donné un peuple souverain et un président souverain, le colonel Assimi Goïta. Et c'est ce qui fait la puissance d'un État. Ce n'est pas
pas seulement les drogues ni les missiles. La puissance de l'État, c'est d'avoir sa souveraineté, la souveraineté de son président. Parce que le matériel de guerre, il s'achète dans une boutique. Mais la souveraineté, c'est autre chose. Il faut qu'elle soit claire dans la tête de celui qui dirige. Assimi Goïta, c'est très clair. C'est un président souverain qui ne reçoit pas d'ordre d'ailleurs. Je termine par des prières pour notre moyen de Dosoba, que Dieu lui donne longue vie. Que Dieu lui donne encore davantage la sagesse qui a donné le mérite aujourd'hui d'être intronisé. Que Dieu fasse que son intronisation apporte la paix et le bonheur pour ce Mali. Que Dieu fasse que son intronisation soit une valeur ajoutée à ce qu'Assimi Goïta et ses compagnons font. Merci infiniment. Merci infiniment. Merci infiniment et que Dieu protège les Maliens.